ale de tɔgɔ ko Juga wa ale de ka di. Aw ni yankuma ne ni maanaw bita an bɛna Juga perecuit de kɛ min ale de yɛlɛ vapeur fɛ n'o ye kulobilenkan ta fɔcogo ye dɔɔni. Juga yɛrɛ min tɛ perecuit ye abada ne delila ka video k'a la a bɛ san 2 bɔɲango bɔ. N'a sɔrɔla i m'o video lajɛ i bɛ jigin fo dugumana na i bɛ video ye yen nɔ. N'Ala sɔnna ma bɛna segin a kan tuguni sabula ne ni maanaw sababu jaw ɲɛna sa dɛ. Aw bisimila. An bɛna daminɛ n'an ka sɛ marinade fɔlɔ ye komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na. Ne ye sɛ woroden 4 ta k'a fara wuli ka bɔ a sanfɛla la. N'a y'i ja i bɛ se ka fara to a kan nka ne ye n ta fara wuli ka bɔ a sanfɛla la. An bɛ tulu dɔɔni kɛ pɔli kɔnɔna na ka sɔrɔ ka na an ka layi yiranin dabɔ. Layi fɛɛrɛni min kɛtɔla filɛ nin ye ne fɛ tan dɔ ale ka di fɛn jeni dɔw la kosɛbɛ. An bɛ layi yiran dɔɔni dɔrɔn k'a ni ɲɛ bilen. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na an ka layi yiranna miniti damadɔ fo k'a ɲɛ bilen. An b'ale bila kɛrɛfɛla la a ka suma ka sɔrɔ ka na ninnu yira o la sa. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la nin ye persil dɔɔni talen an fɛ, ɲamaku dɔɔni ani poivron ni k'a dɔw ko poivron. An b'a bɛɛ don kolonin kɔnɔna na k'a susu ɲɔgɔn na walima an b'a kɛ anchoir kɔnɔna na. Ne de b'ale wele ko mixeur nka ne ni maana dɔ de ye ne bɔ fili la koyi k'a tɛ fɔ nin ma ko mixeur k'a bɛ fɔ de ko anchoir. An bɛ moutarde cuillère fitinin ɲɛ 1 k'a la ka sɔrɔ ka na an ka layi n'a tulu k'a la. I b'a to yen a ka suma fɔlɔ de ɲani k'a k'a la dɛ. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na nemurukumuni k'a la walima n'a sɔrɔla ko vinaigre de b'i bolo i bɛ se k'o k'a la baasi den kelen t'a la. Kumuyani kɔni ka wuli a la dɔrɔn. Baara ɲɛna an b'an ka anchoir kɛ k'a hacher sisan. Ne ni maanaw ni n tora ka fili a bɛ to k'o fɔ n ye commentaire la sa. Maa kelen tɛ se k'a bɛɛ dɔn koyi. An bɛ poivre mugu dɔɔni k'an ka sɛ la ani kɔgɔ mugu dɔ. I b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. N'a sɔrɔla nafɛn wɛrɛw b'i bolo i bɛ se k'o k'a la nka bita in na ne y'a kɛ simplement sabula an b'a fɛ k'an ka Juga jaden yɛrɛ de bɔ. Baara ɲɛna olu bɛɛ na an yɛrɛ sago ma. An b'a ɲami ɲɔgɔn na sisan u ka don ɲɔgɔn na ka ɲɛ. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'an ka muru ta sa ka wo bɔ a la. An bɛ wo bɔ a la mun na walasa an ka se ka marinade don o yɔrɔ kɔnɔna na. O fana ka ɲi kosɛbɛ. Ni ne ni maana minnu t'o kɛ aw ka to k'o kɛ ba in ale de bɛ kɛ surprise ye an ka sɛ kɔnɔna na. An b'a bɛɛ ta tan dɔ kelen kelen ka muru don a wo fɛ walasa an ka se ka marinade sɔsɔ a kɔnɔna na ka ɲɛ. Baara ɲɛna an bɛna marinade donni dabɔ a kɔnɔna na sa ka sɔrɔ ka marinade k'a fan 14 bɛɛ lajɛlen fana na. Baara ɲɛnabɔlen an b'a ɲami ɲɔgɔn na ka ɲɛ. N'a y'i ja i bɛ se k'a don frigo kɔnɔna na n'i b'a fɛ k'a jeni sini de. N'a y'i ja fana i bɛ se ka kɛ ne ta ɲɔgɔn ye. Ne m'a don frigo kɔnɔna na bilen dɛ sabula ne tun ye sɛ in yɛrɛ bɔ frigo kɔnɔna na. Ne b'a bila kɛrɛfɛla la marinade ka taa kolokola la yen nɔ. An t'a bila frigo la bilen. O b'a to marinade bɛ kolokola la ka ɲɛ. An ka Juga perecuit talen filɛ nin an fɛ. Juga perecuit min don 1 kilo de don. Kilo 1 ale ka ca ne ma ne bɛna kilancɛ de dilan. Kilancɛ tɔ n'an ka gɛrɛ bozow la olu ka jɛgɛ ko dɔ ɲɛɲini an ye an k'o ni wuli ale fana kɛrɛ la. A b'o fɔ n ye commentaire de la dɛ ne ni maanaw n bɛ k'aw ka commentaire kɔnɔ. An b'a ɲami ka bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni ka sɔrɔ ka na ji kɛli dabɔ a la sa. A bɛ komi i n'a fɔ ne ye ji kari de kɛ n ta in na an t'a ji caya sabula ne bɛna yɛlɛ yɛlɛ ko 2 bɔɲango. Maa dɔw b'a yɛlɛ yɛlɛ ko 1 na nka ne y'a préféré k'a yɛlɛ yɛlɛ ko 2 la sabula komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na nin ye gankɛnɛ de bilalen an kɛrɛfɛ. An b'a dɔn an kan ka temps di gan fana ma walasa ale ka se ka mɔ. N'a sɔrɔla ko gankɛnɛ t'i bolo ganmugu yɛrɛ bɛ se ka k'a la. A n'a bɛɛ de ka di wa a bɛɛ n'a ja de don. Kuma caman na a bɛ tiɲɛ maa caman bolo sabula an bɛ sin ka girin ten tɔ ka ji bɛɛ k'a la ɲɔgɔn fɛ. O tɛ kɛ dɛ. I bɛ ji k'a la dɔɔni walasa a ka se ka wuli ji in fɛ. I mana na ji dɔɔni k'a la i b'i jɔ fɔlɔ a ka wuli n'o ye dɔɔni. O kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka na ji k'a la tuguni. Nka ne ye ji hakɛya min fɔ n ko kari ne e sina k'o bɛɛ k'a la ɲɔgɔn fɛ ten dɔ a tɛ se k'a kɔnɔ fa ɲɔgɔn fɛ o. Donc a bɛ taa datu ɲɔgɔn kan. I b'a k'a la dɔɔni dɔɔni de. I n'a fɔ n'i ye nin k'a la sisan i b'i jɔ miniti 2 bɔɲango n'a y'a fa i bɛ tɔ k'a la. Komi aw ɲɛ b'a la cogoya min na nin ye gan de ye an b'ale ta k'ale sin kɛrɛfɛla la ka sɔrɔ ka na finiko boloda. An bɛna an ka Juga perecuit fin finko fɔlɔ la miniti 15 bɔɲango.
An b'a kɛ ɲintin kɔnɔna na ka sɔrɔ k'a cɛ bɔ. An ma na cɛ bɔ waati min na an bɛ sɔrɔ k'an ka gan sini walima tigɛlen an b'o kɛ a camancɛ la ka sɔrɔ k'a nin datugu a da la sa k'a to yen nɔ a ka fin miniti 15 bɔɲɔgɔnko. An bɛ barama buga da la ka sɔrɔ k'an ka sɛ jenini ko dabɔ. Ne y'a ni sɛ in bɛɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. I n'a fɔ a bɛna ye jala cogoya min na an ye sɛ jenini yɛrɛ dabɔ. Komi n y'a fɔ cogoya min na n k'a bɛna tɛmɛ ja fɛ an bɛna sɛ jeni. Ne ma sɛ jenini ne m'o da kɛnɛ kan kosɛbɛ sabula ne b'a dɔn ne ni maanaw bɛ se sɛ jenini na ka ban. An ye fɛn caman jeni ɲɔgɔn fɛ sago ye. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na an ka juga pereku miniti 15 bɔɲɔgɔnko sera. Funteni wulila la kosɛbɛ. An b'a ta sisan ka taa yɛlɛma ka sɔrɔ k'a sumaliko ɲɛnabɔ. Baara ɲɛna an b'a doni dabɔ ɲɔgɔn na sisan kosɛbɛ. N'a kɛra tan dɔ i n'a fɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na ne ka dugumana in ji de y'ale sɔrɔ dɔɔni. An b'a don ɲɔgɔn na n'i y'a don ɲɔgɔn na ka ɲɛ a tɛ dɔn yɛrɛ k'a fɔ ko ji y'a sɔrɔ yɛrɛ i n'a fɔ ɲɛ b'a la cogoya min na. An bɛ kɔgɔ k'a la i bɛ kɔgɔko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Kɔgɔ kɛlen kɔ a la an b'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ waasa kɔgɔ fana jani ka taa kolokola la. O kɔfɛ an bɛna ji dɔɔni furufura la. Komi n y'a fɔ cogoya min na i tɛ girin ka ji baden k'a la dɛ. I b'a k'a la dɔɔni dɔɔni de ɲani ale de b'a fɔ k'a bɛ taa n dato i bolo. Ne ye ji mumɛ bɛɛ min kɛ juga in na a bɛ komi i n'a fɔ kari bɔɲɔgɔnko i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na. An b'a yɛlɛ sisan yɛlɛko filanan na ani yɛlɛko laban miniti 15 bɔɲɔgɔnko. N'i kɔni y'a kɛ tan dɔ i tɛ nimisa la fiyewu. Sabula a bɛ kɛ i n'a fɔ e de ye juga in baara bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ perekuyi de do koyi ne ni maanaw. Perekuyi do dɛ o y'an lafiya o. An b'a bɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka barama buga da la miniti 15 bɔɲɔgɔnko. O waati kɔnɔna na an b'an ka sɛ jeni 12 la komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la n bɛna sɛ tɛmɛ ja fɛ dɔɔni waasa ne ni maanaw yɛrɛ nun ka don a kasa la. A kasa bɛ cogo di? Ani n duma yɔrɔ a y'o fɔ n ye commandeur la sa ne ni maanaw. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la miniti 15 selen filɛ nin ye an b'a ta sisan k'a bɔ ka sɔrɔ k'a labaara. Miniti 30 an ka gan bɛ ka yɛlɛ. Normalement ni gan ka ti gɛlɛn dɛ a bɛ mɔ. An b'a suma sisan ka sɔrɔ k'a bɔliko ɲɛɲini sa. A sumalen ɲuman dɔɔni talen filɛ nin ye fɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ kɔni ne ni maanaw galo tɛ dɛ a magayara yɛrɛ de k'a kɛ i n'a fɔ juga yɛrɛ dilannen ɲuman an fɛ. An bɛna jaba dɔɔni sauté k'o ni k'a kɛrɛ la. An bɛ tulu dɔɔni fara an ka jaba kan. Ne ka jaba marinade in tɛ dɔwɛrɛ ye. Marinade buruburu tɔ min tora sɛ dugumana na dɛ. Ne ye jaba de tigɛ k'o k'o la. An bɛna o ni sauté ka sɔrɔ k'o kɛ k'an ka juga dɛmɛ kosɛbɛ. I bɛ tuluko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. I bɛ kɔgɔko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Komi n y'a fɔ cogoya min na bita in na ne ma n yɛrɛ bila épice bakɛla la sabula juga de do an b'a gu yɛrɛ de nɔfɛ. Bita in na dɛ don n'a nataw la n'a épice lamaba ka dɔ ye an bɛ se k'o fana lajɛ ne ni maanaw. An ye jaba min sauté an b'o dɔɔni k'a kɛrɛ la ka sɔrɔ k'o tulujini funfun a sanfɛla la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na sɛ jenini b'a kan wa kɛrɛda dɔ in fana na komi aw ɲɛ b'a la ja in bɛ k'a pousser ka gɛrɛ a la cogo min. Ja in de nɔ do dɛ a nege kɔni bɛ ka mɔgɔ minnu minɛ ja in de bɛ ka gɛrɛ a la ɲani. Ne m'a dabɔ a kama k'a fɔ ko a nege k'aw minɛ dɛ ayiwa. Komi aw ɲɛ b'a la kɛrɛda dɔ in na jaba kɛnɛ ani foronto kɛnɛ ani poivron olu de cirenjirelen do k'o k'o fan fɛ. Aw yɛrɛ y'a ye ja la cogoya min na ne ye sɛ tigɛ. Sɛ kɔnɔna filɛ nin ye marinadini de bɛ yen nɔ ale de bɛ kɛ i n'a fɔ surprise ni mankan. Ni video in diyara aw ye a y'a bila ka taa aw fɛnmaw kun aw bisimila.